Fitna in bɛ sen na hali bi min kɛlɛ daminɛna nin y'a kunɲɔgɔn caman ye M23 ka finitigijɛkulu olu minnu kelen don ka Kongo duguba filanan min bɛ u ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ Goma mara minɛ. U ka kulu ɲɛmɔgɔ dɔ min bɛ Kongo bayan fanfɛla la o ɲɛmɔgɔ n'o ye Corneille Nangayi n'ale de bɛ ka M23 ka finitigijɛkulu fara ɲɔgɔn kan ye u ka tubabu muri dɔw ye ka kumaɲɔgɔnya kɛ n'u ye ka fara M23 ka kuma latɛmɛla Willy Ngoma kan. Donatien Nshole ale min ye chrétien catholique ka prêtriba ye n'u ka jamana politique ɲɛmɔgɔba dɔ fɛnɛ don ye kunnafoniw lase k'u ka nin kulu ninnu ka hakilina tɛ ka Kongo fara ka bɔ ɲɔgɔn na wa k'u ka hakilina fɛnɛ tɛ ka baara kolonw sigi sen kan minnu ma yamaruya. A ka fɔla ko kumaɲɔgɔnya min donna fan fila ni ɲɔgɔn cɛ kɛra sababu ye ko k'u ka pankulu jigiyɔrɔ an'u ka port yɔrɔ fila bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ ko kura. Ngoma a mara dugudenw ka hakilinaw kɔni farafaralen don ka kɛ n'u ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ka lajɛrɛ ye. M23 n'o bɛ se marifatigi kulu mɔgɔ 100 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn ma olu bɛ kumaɲɔgɔnya la cogo min na u bɛ se k'u bolo da Kongo kɔrɔnfɛyan fan kan. Nin yɔrɔ la kodɔnnen don ni dugu jukɔrɔfɛnw caman bɔyɔrɔ ye. U kɛlen kɔfɛ ka Goma mara minɛ tigɛ dara o kan janvier kalo laban waati ye yɔrɔ min jatilen don a marabolo fanfɛ yɔrɔw duguba dɔ fɛ. Ka kɛɲɛ ni finitigijɛkulu magɛrɛnin ye Goma mara la a wulikajɔw kɛra sababu ye ka mɔgɔw 2000 ɲɔgɔnnin bɔnɛ Goma mara a n'a lamini fanfɛ yɔrɔw la u ka marabolo ɲɛmɔgɔw de ye ni kunnafoni sɛbɛntiya.